Sariya caman latigɛlen don k'a bolo sigi musolamɔgɔw ye Mali jamana kɔnɔna na hakaja a ma se ka lawaleya ka ɲa ka kɛɲɛ ni a koɲɛw ye. Ka da o bɛɛ lajɛlen kan, a ma kɛ sababu ye ka musow décourager u ka baara la, a ma kɛ sababu ye ka musow bɔ u ka siraw kan. Awa, o de kama bi an ka musow ka kɛnɛ kan, an wulila ka se muso denmisɛnnin 2 ma. A muso 2 bɛɛ lajɛlen si be san 30 ani dɔɔni na. A fɔlɔfɔlɔ o ye Madame Sisoko Kumba Siribe ye. Kumba Siribe ye muso denmisɛnnin ye min furulen don. Awa, den 2 b'a bolo. A ka kalanw kɔfɛ, baarako yɛrɛ gɛlɛya ma, a y'a kanu ka baara fasuɲa wɛrɛ ɲini. O baara o taara bɛn min ma, o kɛra mobili boli ye, chauffeuria ye. A y'o chauffeuria baara sɔrɔ Mali ministère de la jeunesse et des sports la. O sɔrɔla fɛnɛ jeune diplômés ka programme ba dɔ de sababu la n'a bɛ wele ko promotion du volontariat Mali jamana kɔnɔna na o siraw fɛ. An k'a ka kumakanw lamɛn. N bɛ kɛ ka université kɛ donc ka stage caman kɛ ni offre d'emploi mun ye n bɛ taga dossier déposer. A bɛ san caman bɔ n ye bénévolat dɔw fɛnɛ kɛ ka tɛmɛ mais baara tɛ ka sɔrɔ donc ni formatrice ya fɛnɛ kɛ n b'o domaine yɛrɛ de kɔnɔna sisan sani ka na chauffeuria na maintenant n bɛ baara la projet min kan o projet de c'est séquentiel donc n'an ye san 1 kɛ an bɛ san 1 bila 1 ta banna maintenant san wɛrɛ est ce que u bɛna ne wele wa u tɛna ne wele wa ne t'a dɔn donc sani ne kan sigi ten il faut que n ka wuli n ka dɔ ɲini yɛrɛ donc a jiginna n kɔnɔ ka moto taxi ninnu yɛrɛ bɛɛ kɛ mais ala y'a kɛ an tonton dɔ bɛ carré kɔnɔ donc o de y'a fɔ n cɛ ɲɛna ko SNPP mɔgɔw mago bɛ chauffeur la donc ne yɛrɛ bɛ n ka mobili conduire même ni n bɛ taa n ka voyage la n bɛ voyager ni ka taa n ka mobili ye Mali kɔnɔna na permis bɛ n bolo munna n yɛrɛ tɛ chauffeuria kɛ munna cɛw de bɛ ninnu bɛɛ kɛ a bɛɛ tɛ se ka to cɛw ma donc il faut que ne yɛrɛ ka initiative ta n yɛrɛ n fana ka taa n ka candidature don chauffeuria in na donc o hukumu de kɔnɔna na n taara n ye candidature don donc u ye n ta comme femme chauffeur donc a ko nana ten tɔ de. E ye muso denmisɛnnin ye cɛ sɔnna ma a jɛra n'a ye k'i to yen ka taa baara o fana ko dɔ de i ka ko kɔnɔ min fana ye man di chauffeuria yɛrɛ fɔlɔ o yɛrɛ fɔ man di mɔgɔw bolo kuma tɛ k'a fɔ ko musomanin min gradera ta a ma baara sɔrɔ a ka bɔ a ka taa chauffeuria kɛ i yɛrɛ bɛ cogo jumɛn nin baara in kɔnɔna na. A ma kɛ na maloya ye a kɛra n'a yɛrɛ kunkɔrɔta ne parce que k'a ye ne ɲɔgɔnnaw siginu ka diplôme ye ko fo ka diplôme baara de sani diplôme baara ka na e b'i ta min kɛ sigilen ten tɔ a ma ɲi i yɛrɛ ma parce que déjà i bɛ bɔli min yɛrɛ kɛ i bɛ connaissance sɔrɔ i bɛ relation sɔrɔ i bɛ expérience sɔrɔ donc ne yɛrɛ bolo fierté de don chauffeuria baara de don comme baara tɔ bɛ cogo min na mɔgɔ b'u ka du balo ni chauffeuria ye o dutigi b'u muso balo n'a ye u b'u k'u denw balo n'a ye donc ne dun ye muso de ne yɛrɛ bɛ n ka apport min fɛnɛ don du fɛnɛ o fɛnɛ nafa bɛ ne kan a nafa bɛ n cɛ kan a nafa bɛ n ka denbaya kan. Ka kɛɲɛ ni i ye diplôme min kɛ ka san sɔrɔ kalan na e yɛrɛ bolo a sɔrɔ man dɔgɔ wa. A nafa man dɔgɔ mobili boli yɛrɛ déjà o ka di n ye fɛn min ka di n ye n bɛ ko o de kɛ hali n'a danna o ma nafaba de y'o ye ladilikan min bɛ ne bolo ka d'u ma u kana sigi ten diɲɛnatigɛ la il faut que i ka ambition de sɔrɔ n bɛ fɛ ka kɛ nin ye ɲɛngoya tɛ mais k'a fɔ karisa bɛ nin na munna n yɛrɛ tɛ nin kɛ ne hakili la o ye esprit de battante de il faut que n fɛnɛ ka se ka dɔ kɛ n yɛrɛ e bɛ sigi so kɔnɔ ten donc e bɛ cɛ paralyser e bɛ du paralyser mais n'i bɔra i bɛ relation min sɔrɔ a bɛ se ka kɛ cɛ bɛ nafa sɔrɔ o la i yɛrɛ bɛ nafa sɔrɔ a la donc ne b'a f'u ɲɛna déjà n'u ye kalan kɛ n'u ma baara sɔrɔ n'u ka diplôme ye u bɛ se baara min na u ka taa o baaraw kɛ. Kuma ta in tɛmɛnen fɛnɛ kɔ an ye an balimamuso Fatumata Kuyate sɔrɔ. Fatumata Kuyate fɛnɛ ye muso denmisɛnnin ye a si bɛ san 30 ani dɔɔni na ale ka baara ye ɲɔgɔlɔnbɔ de ye n'a bɛ wele nanzarakan na ko comédienne an ka a lamɛn. Ne comédienne jera film caman na sketchiw publicitéw a n'a ɲɔgɔnna caman n taara FESPACO la Burkina en 2018 tiɲɛ yɛrɛ la degun bɛ an comédienne musomanw kan o de ye an ka furuko ye bari kuma dɔw an bɛ taa kalo 1 kɛ yɔrɔw la an bɛ taa kalo 2 kɛ ani fɛnɛ n'an bɛ ka film jouer i b'a ye i bɛ bɛn ni woroli dɔ ye film kɔnɔna la i cɛ ye dɔ ye walima i kamalen ye dɔ ye kuma dɔw la yɛrɛ i bɛ bɛn ni sungurubaya woroli ye parce que n'i bɛ film kɔnɔ ka ban e yɛrɛ tɛ bilen i ye personnage wɛrɛ de ye mais mɔgɔw de b'o de faamu u b'a fɔ ko cɛ wɛrɛ tɛ se ka comédienne musoman furu ni comédien yɛrɛ tɛ ni mɔgɔw sera k'o faamu an ka bɔ o degun kɔnɔ dɔɔni a bɛ diya an ye ani fɛnɛ fo an musow k'a dɔn ka fɔ musoya tɛ kolankolon ye kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bin fɔ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma bolodenkɔni kelen tɛ bɛlɛ ta n'an bɛɛ lajɛlen y'an sigi ten kan an bolo d'an sen kan o jamana ka dilan jamana tɛ se ka dilan ten tɔ dɛ o de kama an ye film dɔ kɛ film min tɔgɔ ye ko Dashima ka so ne bɛ Isa Pini kosɛbɛ ne de ye Fanta ye o la n b'a fɔ Isa ye n ka tun bɛ fɛ ka musoya don galama la n ko musoya tɛ don galama la f'an musow de ka sɔn k'a dɔn mun de kɛra an kan ka mun de kɛ sisan mun de kan ka k'an ye ani mun de tora kɔfɛ ani ne bɛ welewele min na se ne balima musolakaw ma an ka fara ɲɔgɔn kan n'i ye muso kelen kalan i ye jamana kelen kalan ni musow bɛnna du bɛ diya ni musow bɛnna sigida bɛ diya ni musow bɛnna jamana bɛ diya wa ni muso sɔnna ko o ko ma o ko bɛ diya an musow mana don ko ni fitinin na a bɛ kɛ koba ye n'an musow bɔra koba la a bɛ kɛ koba lankolon ye